Masa Aramani a ye fɛn dɔ kɛ Korema ye bɛn ni sabali an tɛ ɲɔgɔn janfa an tɛ ɲɔgɔn bila mɔgɔ si an ko transition ouvrière an ka tɛgɛrɛ fɔ an yɛrɛ kun ni initiative in an y'a ta cogoya min na Ala ka kɛ ɲɛtaga ye mɔgɔ y'a ɲɛ Ala k'a ɲɛ mɔgɔ ma ɲɛ Ala k'a ɲɛ k'aw journaliste yɛrɛ kunnafonidilaw fo parce que aw ni baara aw ni ce a ni ce aw yɛrɛ ye la lutte continue fɛn kura mun fɛnɛ bɛ nalen non a tɔgɔ tɛ fɔ mais a tigi yɛrɛ bɛna a tɔgɔ fɔ sura n y'a mɛn Kunasiri n y'a mɛn Ala k'o fɛnɛ ɲɛ ka d'anw ma merci. Kɔrɔ ani a ka lasigidenw ka ɲɔgɔn ye senfɛ Élysée la kɔsaja in na a ye kuma dama dama fɔ minnu tora maliden caman hakili la min yɛrɛ ye an tɔɔrɔ kosɛbɛ n'a y'an degun ni ko anw o ye maliden fanba ye a ko an ye fitiriwalew de ye ko dɔnnen don ko nka taa tɛ jigin an na a tilala k'a fɔ ko maa minnu bɛ kuma na bɔlɔlɔ kana sanfɛ k'u ka baara tɛ foyi ye ka se ka i ka dɔn k'a fɔ Faransi tɔgɔ lanɔgɔ ka Faransi lagosi ka sanga o kuma bakuruba fila ma jaabi dɔ kan ka di a ma jɔn de kɛla fitiriwale ye anw ma Faransi jamana ni golofina kun tɛ parce que maaw b'a fɔ farafinna monsieur le premier ministre an bɛ kɛlɛ dɔ la parce que mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ fara tɛ adamaden la fara bɛ kaana la fara bɛ kooro la fara bɛ i ka dɔn k'a fɔ bɛgɛn caman na mais adamaden ye golo de dɔw de kosɔn an bɛ fɛ an ka kan komi a fɔra an ka kanw ka don ba la maaw k'u yɛrɛ dege golofina fɔli la golofina jamanaw de y'u joli bɔn Faransi ye kɛrɛnkɛrɛnma golofina tilebiyanfan ni Mali yɛrɛ b'o la kosɛbɛ an bɛnba dɔw sara Faransi ye k'u joli bɔn ni olu kun tɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la kɔsɔdiya na ja dɔw bɛ ka bɔ tubabukɛ dogolen don golofin kɔfɛ anw de tun bɛ bila ɲɛfɛ olu de tun bɛ to kɔ olu kɛla fitiriwale anw ma o m'o dɔn an ye n'o tɛ u taara Senegali cɔyi o taara fɛn min kɛ nafa jumɛn b'a la nin ye yɛrɛmajira dɔrɔn de ye ka se k'u yɛrɛ yira min ye i ka dɔn k'a fɔ a ka kɔrɔfɔ dɔ ye k'olu bɛna lajɛ ka segin ka i ka dɔn k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya dɔ tɛmɛ u ni anw cɛ maa min ko k'an mago t'i la i b'a ɲini cogo di ka na donc o de kosɔn m'a fɔ politicien ye ani minnu bɛ k'a fɔ ko Faransi gɛnna Faransi ma gɛnɛ Faransi taara a yɛrɛ de ma donc a tagali min kɛra a yɛrɛ ma a y'a ye k'a fɔ ni anw tɛ a ka ɲɛnamaya tɛ sabati donc k'a fɔ ko jo bɛ di Korema ma bi k'a fɔ ko a y'aw sigi a k'a lajɛ ninnu u ma taga nin ya wa u bɛ se ka tila ka na yan parce que u b'a dɔn u ka survie bɛ yan de u ka diɲɛlatigɛ gulon bɛ yan na u kun tɛ yan dɔwɛrɛ la o anw ka dugujukɔrɔ nafolow bɔli kɔ donc u ko k'u bɛna na damatugu ma se o 14 janvier min bɛna journée nationale de la souveraineté mun de fɔla aw da tɛ don anw ka jamana kunkanko la o t'a ɲɛsira la n'aw nana sira min kan an n'a bɛ bɛn de o bɛnkan bɛ bila bato de wa a bɛ to anw ta de la aw de nana anw ka jamana na o de kosɔn maa dɔw bɛ k'a fɔ ko anw gulon bɛ Russie la anw gulon bɛ Chine na anw gulon bɛ Iran na Mali politiki ko walima a kunkanko wɛrɛ aw delila ka Russie da dolen y'a la wa aw delila ka Chine da dolen y'a la wa aw delila ka Iran da dolen y'a la wa aw delila ka Turki da dolen y'a la wa mais don min na Ala ka hinɛ Ibrahima Bubakari Keyita la a bɛ kasi don min na Sikaso k'a fɔ ko wari bɛ n bolo ka maramafɛnw san u ko n t'a san tigɛnijan min n'a ye kuma dɔ fɔ n'a ma bɛn an si ma mais il faut reconnaître Juan Gomez ka plateau kan appel sur l'actualité don min na u y'a ɲininka ko Mali ni Faransi tɛ jɛɲɔgɔnya la ko ani Russie de b'a la ko a ɲɛ b'a la cogo di a k'u ma ko ne tigɛnijan bɛ se ka min fɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ
ni ta y'i ka bugu minɛ yala e b'i sigi k'i miiri de ko n bɛna kɔji walima baji walima kɔgɔji de kɛ k'a faga wa i bɛ ji min b'i kɛrɛfɛ i b'o de ta k'a faga k'i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la ni faransi tun ye anw nin ye faransi tun tɛ dɛmɛ don juguw ma ka mali sɔrɔsiw faga ni faransi tun ye anw nin ye faransi tun tɛ mali sɔrɔsiw bali u ka kɔgɔ ni faransi tun ye anw nin ye faransi tun tɛ anw bali ka kɛlɛkɛminɛnw san ni faransi tun ye anw nin ye faransi tun t'a fɔ ko a ka autorisation ɲini ka sɔrɔ ka taa kidali ni faransi tun y'an nin ye 2012 wallahi don min waati min na u ka intervention kɛla certains en 13 o intervention u ko k'an ka dan k'an ka dan k'an kana taa kɔrɔn fɛ parce que ja ko wɛrɛ de tun b'u kɔnɔ kɔnna an dana kɔnna de donc u ko k'an ye fitiriwale ye an ma kɛ fitiriwale o ma parce que den caman François Hollande tɔgɔ dara den caman na yan a kɛra o ma kɛ o tun ye wale ɲuman dɔn de ye mais François Hollande ye tiɲɛ segin an ma hali u bɛ min fɔ ko tɔrɔni kunba n'o ye Charles Daniel ye a tilala k'an ka tiɲɛ segin parce que u ko kɛlɛ fɛn o fɛn kɛla dugu ma Mali sɔrɔsiw de y'a kɛ Faransi sɔrɔsi m'a kɛ Faransi sɔrɔsiw tun bɛ sanfɛ de donc o kɔrɔ ye k'a fɔ ko cɛdanya tɛ Mali la dusukolondan tɛ Mali armée la wallahi cɛfarinw de bɛ cɛminɛcɛw de bɛ nka cikɛla n'a ka cikɛminɛ t'a bolo a bɛ se ka sɛnɛ kɛ wa donc armée bilala ka bila minɛ kɔnɔ bi bilali min kɛra ka minɛ kɔnɔ a bɛ ka wasa lase Mali ma wa walima a tɛ ka wasa lase Mali ma maa min b'i ka jamana fɛ n'i ka armée bololankolonya i ka jamana bɛ kɛ faden sago jamana ye a bɛ kɛ batɛmɛsira ye o de kosɔn président don min na a bɔra a ko an ye radar an y'a san ni karaba munna parce que ninnu tun bɛ don sanfɛ u tun bɛ armement de jigin k'a di ninnu ma u ka avion belebele ninnu kaza ninnu a bɛ jigin cɛncɛn kan u tun bɛna livraison kɛ terroriste ye mais depuis an ye radar sɔrɔ a ko bɛ senna bilen donc fɛn o fɛn bɛ kɛ siɲɛ dɔ la u ka avion dɔ donna ka Bazoum to yen o y'a sɔrɔ Bazoum ma bɔ yen kangari da la u tun hakili an bɛ kulonkɛ la u tun t'a dɔn ko ja radar ko in ye tiɲɛ ye u nana kɔrɔbɔ kangari da la u seginna joona an ka général d'armée Assimi Goïta an ka tɛgɛrɛ fɔ a kun an ka tɛgɛrɛ fɔ capitaine Ibrahima Traoré kun an ka tɛgɛrɛ fɔ général Abdramane Tchani kun an k'u fo donc Mali ka yɛrɛya fɛn t'o bɔ kunu Faransi de tun b'a fɔ a y'aw ɲɔngiri a y'aw sonsori a y'aw da a y'aw kolonkolon nka bi a bɛ cogo di maa bɛ ordre d'an ma donc an de b'a kɛ an yɛrɛ ye ko min yɛrɛ ja tɛ dɛ mais ko min bɛ bɛn an ma a n'an ka jamanadenw ma a bɛ kɛ ka taa o sira fɛ o de man di maa caman ye o de kosɔn caman fɔ ko n'i y'i tulonkɛɲɔgɔn bɛ gɛn ko i yɛrɛ laban k'i bɛ mɔgɔ tɛna sɔrɔ ko min bɛ bɔgɔ fiyɛ ka bɔ i ɲɛna nin bɛɛ ye politiki kumaw ye pour que ka mɔgɔw manipuler donc k'a yira Macron na ale de kɛra fitiriwale ye n'o tɛ Mali ma deli ka kɛ fitiriwale ye jamana ma jamana min ye dɛmɛ don an ma an ye Russie célébrer yan an ye Chine célébrer yan parce que u ko tiɲɛ na anw ɲanina an ni dɛmɛ ka kan mais o y'a sɔrɔ an yɛrɛ wulila ka taa dɛ a ye n'an dɛmɛ n ka wara la o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo dɛ maliyɛnw aw fana bɛ fo o kɔfɛ a ko bɔlɔlɔ kana mɔgɔw bɛ k'olu tɔgɔ tiɲɛ ko kuma bɛ k'a fɔ ko nkalon de don Issa bɛ kuma don o don bɔlɔlɔ kana mɔgɔ de don c'est un activiste moi je suis un activiste mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen Nathalie Yam bɛ yen Kémi Sébaw bɛ yen u ka ca Burkinaw bɛ yen Niger u bɛ yen u ye kuma fɛn o fɛn fɔ a seereya b'u bɛɛ tɛgɛ kɔnɔ u ma nkalon da Faransi la k'o fɔ Macron ye o yɔrɔ dɔ ye fo maaw ko o yɔrɔ faamu armée française Alpha Blondy a dɔnkili da ma da a ko armée française allez-vous-en de chez nous nous ne voulons plus d'indépendance sous haute surveillance a y'a fɔ a bɛ san joli bɔ bi parce que ninnu ka nali an ka jamana kɔnɔ dɔ wɛrɛ tɛ o ka se k'u ɲɛma da anw ka kɛwalew la donc ka terroristes ni mercenaires héberger u ka bases la donc ni ko dɔ bɛ kɛ min tɛ taa olu yɛrɛ ɲɛnasira fɛ o bɛ bin o jamana ɲɛmaa kan k'o wuli ka bɔ yen o ɲɛnama ka na la preuve an kɛrɛfɛ jamana dɔ bɛ yen a kɛra yen donc m'o fɔ bɛɛ ye bɛɛ k'o faamu donc ka yira Macron na k'a fɔ
akili aw fana bɛɛ ye ko cɛ min de don a nɛgɛ yɛrɛ tɛ Faransi jamanadenw na akili caw bana dɔ de b'a la min sababu bɔla musokɔrɔbanin min b'a bolo n'o ma tɔto a la donc ni a kɛla cogo dɔ la akili caw bɛ na i t'a dɔn i bɛ min yɛrɛ kɛ donc o bana de b'a la donc o yira aw la a k'o dɔn bana de b'a la il est malade il est souffrant ani fana maliden minnu bɛ Faransi n'olu ta bɛ u dogo yen n'u hébergelen don yen k'u bila u yɛrɛ fa jamana na Faransi b'i utiliser de a b'a mago dilan i la ayi a bɛ e yɛrɛ kɛ ko e yɛrɛ ɲɔgɔnna den ɲuman tɛ yen a b'a fɔ ko e yɛrɛ ka fisa ni Faransi ka jamanadenw ye e yɛrɛ bɛ da u la e b'i yɛrɛ bɛɛ d'o ma nka don min na n'u mago dilanna o b'i fili sunungun sanfɛ parce que o bɛ ka baara kɛ n'u tigɛlen n'u la ɲugulen n'u la parce que cɛ o cɛ Donald Trump y'a fɔ i b'i ka jamana janfa i ye ɲugutɔfɛn de ye cɛ n'a gɛlɛyara an bɛɛ ka to yen an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ sa ni sariya b'i kɔ n'i y'a i bolilen ye i bɛ taa sɔrɔ i nɔ b'a la kɛ an bɛɛ sigilen yan a ka fɔ a y'a minɛ n'i ye maa kelen bolo y'an cɛla ka bɔ i bɛ taa sɔrɔ a sɔminen don a yɛrɛ k'a ye fɛn dɔ kɛ a y'a minɛ ni maa ma ta dun donc o de tun b'an bolo k'a fɔ faamuya ka sɔrɔ a la